Mati fenchama nyena okorote kafo ko chiote achamambe ibasoro bili akido wakabo ko jigila me anwa dugula ko jadu sanfefe haun dabali bana haun abawra on me miri fenju mena ibafo masanya fo chugomi kone ko kanga nyine nywana kabi nyine na ame mungono nanti nyine nywana wala sanga masanya nyine solo jadu. Hey, Aisra boy. Non deve essere blabi boy. Sir, क्या ला रहा है? कि मैं 6 फुट का मान नहीं दे का बोई लोग अंता जिगु का वहाँ चल हट सामने से बोई हम पहले आए थे aku ang ni labe no ka ma ang te bosra le ko ang so no labe ma na go mi ayere ko da रिवर्स करना ही है लल्लू idiga kodo mala bla dine kodo mali ko le kodo mali ka vo baba ko kodo mali ate boy me ni araji je ko le wulu ni me fa ka kodo kele no ka me mun ka labi फॉर्मूला नंबर andanga ni muro ni ngala ame minga maula auto kana auto kana haumle ai already na teru o masone nunu enyo angesa foka tatu dugu kono yoro la umanga doro mina no e kasoli dugu kono ene hey nyaje ni inspecteur kan ko aniawya आप लोग अगर बुरा how ta do ka foko mati doya जल्दी जल्दी कहां जा रहे mo mati le abitami ko nunu be minadi सर वो हमारी बाइक्स गिरा के ka baru ka fo cheni andala ko bodi हैं आप ट्रैफिक के रूल्स तोड़े kan na andala ko bo सुखवानी ne jeni इन लोगों के चालान बना amen num ne abuga no de ko chefa ni ka fam शायद आप जानते नहीं ibado ngol ne mami ako ne bi doni be आप यहां के कलेक्टर हरबंस wa ete anga chefu dewa सुखवानी chefu delo afai bela jele da makaka luaro और ये न्यूज़ लोकल पे mashimanga bulika doya ne blala bara mina mbake foka nye fanga be kuna mae fanga ro वहां कोई मनमानी नहीं कर सकता ya famu abe controversion abe asara iba fo toba asara nyemo de ko tola यह बात समझ में आ गई wani ya folo na laba ide solo shewere amesa ro isigele ndani mi iba fo babai ओह ब्लडी हरवंश he arbasi यार तुझसे बड़ा डफर आदमी मैंने जिंदगी में नहीं ne me nyo kwa edi kiboko mo bali e ya fonye kibina maybe na wati mina emo foni kazinga balika chute me ko ni kabako di teri ai che sanjo lanti nyoani arban josa ma femi fama nima ये डफर ऐसे ko ni mitane ko aka chuko bele bita kamna nga duka mitane ami mangale kata ni terima baflade kan sahab ni ndimisen teride kagela famai egema ya kote kabina ka wati tobe ka tere ambola fo duguba de kono ana na kasolia ako ni dunmali sanjoli amanywani angoni teria ni nebse ka fo abini nga buya ka teme balma ka ako ni jaranye kangansiki ati tavani kangansiki ko chiedu no ko anfoma na fema ika feni memini idemusoni fidini abemi go korobara sagoi ageme bugudigini egande nisha dema nisha korobara bigoi nisha bemi
ha Nisha filɛ nin ye sa an bɛ fɔ ma waati min k'a belebelebani fitinin kun bɛ an senkɔrɔ Nisha filɛ k'a kɛra baara ye sa an ka kari kɔnɔ koyi ni kari nana an bɛ taa sinima lajɛ ni kari taara ko nin filimu dumanba de ye cɛ kama ko filimu jan de don koyi a ka di ɔ kari nana n'an ye nin kari in jɛ filimu bɛ daminɛ ka to an ka taa o tɛ a ye na an ka taa a ye na o fana an taara o taara k'an to a kɛra baara ye dɔ nana a y'a kɛ to dɛ e ta ye jumɛn awɔ ne tɛ yan dɔn ne ko Shantika du bɛ min Shantika villa yan fɛ ayi n tɛ yanfɛla don o ma k'a kan bɛ Shanti de ma i lamɛn sa kari taara k'an to an ka don a ko a bɛ taa an bila selimanso la an b'a fɔ ko ye Shantika so ye awɔ an ka taa an bɛ taa Shantika so yɛrɛ la awɔ ayiwa nin ye Nisha de a fa n'a ba na mɛ bɔ yan a na m'olu nɔfɛ a tɛ dugu dɔn ko nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye ka se Kasoli a ka dugu in ye dugu sanuma ye dɛ ne tɔgɔ Nisha e tɔgɔ ye di ne tɔgɔ Right awɔ fara yan fɛ ne ko ko a ka dugu in a bɛ cogo di an ka dugu in ye dugu duman ye koyi ne ko yan nɔ ɲɛnajɛ fɛnba tɛ yen ko k'a bɛ yen dɛ ko k'a bɛ yen k'o diyara n ye ne ko maa bɛ ɲɛnajɛ yɔrɔ jumɛn yan a k'a bɛ yan ko buwati bɛ yan ka denmisɛnnin tɛ taa ye o tɛ sɔn anw ka taa ye denmisɛnnin fara fɛ i jɔ awɔ i jɔ wala jigin i y'a jɔ kɛ ko Shanti ka so awɔ k'anw ye nɛgɛ de koyi i ma ye anw bɛna sinima de la koyi anw mago tɛ Shanti la koyi n'anw m'a fɛ yen k'an bɛ Shanti ka so la e bɛ na n'anw ye an ye jɛ de koyi an nana wala anw sera selimaso la bara i bɛ fara n'i farala n'i sera n'i ye maaw ɲininka i bɛ taa Shanti fɛ yen a bɛ nin de kɛnɛ na an y'o de k'i la o don an b'a fɔ i ma tanti a ye kɔni tɛ e tɛ maloya yɛrɛ a denmisɛnninw k'a kɛ e ɲɔgɔnna belebele jamujan i m'a dɔn nin ma ɲi tiɲɛ de don an bɛ yɛlɛ i la parce que i nun cɛ man ɲi e nun de man ɲi an ka taa dunanmuso nun man ɲi ko i jo t'o la dɛ a kana dɛmɛ a taara bila a bɛ tila ka yɛlɛ a la kana sɔn o ma dɛ ne bɛ fɛ ka i kalan fɛn caman na kana to ka i yɛrɛ bila nin na i bɛ hakili to a la Ala bɛ maaw dɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ maa wɛrɛw dɛmɛ i bɛ hakili to o la Ala yɛrɛ ko ten n'a ɲinana ɲɔgɔn na a bɛ ɲinana ko ɲinana n t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ i kale k'a fɔ n'i ye npogotiginin ye don min i bɛ yafaba deli a fɛ i b'a fɔ a ye an b'a fɔ a ye ne ba nin ye mun ye ko nin i fa yɛrɛ de ye nin dilan ordinateur don ne fa yɛrɛ ye ordinateur dilan a ye nin dilan a yɛrɛ ye a ye nin dilan a bɛ fɛn caman k'a la a bɛ to ka kuma dɔw fɛ minnu bɛ sankolo la fɛn ɲɛnama dɔw bɛ sankolo la koyi kabanɔgɔ la mɔgɔ dɔw bɛ sankolo la de awɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen n'an ka da ala ye ta ne ma mɔgɔ foyi ye ko ɲɛnamaya bɛ ten fɛn dɔw bɛ yen u tɛ ɲɛ la nka u bɛ yen nka i b'i jija i b'i da a la fɛnɛ fɛn caman t'i ye caman ye tiɲɛ ye a kɛra ye ɲɛnajɛ bɛ yen i b'a ye k'a fɔ Kasoli jara sabula Haribani nalen a terikɛ fɛ yen a denmisɛnnin teri fɛ yen a n'a denmusonin nalen u y'o kɛ fɛtiba ye a ko nin diyara e kojugu e ka bɔ duguba kɔnɔ ka na nisɔndiyara
ko bɛɛ yɛlɛmana ko bɛɛ ma yɛlɛma dɛ haraji fitinin kun bi yan o bonyana sa an ma yɛlɛma mɛ haraji yɛlɛmana ya kana kɛ ten dɛ n'o don ale fana fitinin kun ale kun ye belebelebani a kelen kun bɛ du dumuni bɛɛ kɛ n'i y'a ye f'i bɛ yɛlɛ la ale fana yɛlɛmana ko aw kɔni b'i ta kabini aw ka dɔgɔ a bɛ nin kɛlɛ in de la wa aw bonyana aw bɛ nin kɛlɛ in de la n'o ko a ti falen wa an ti kɛ teri ye an ka kɛlɛba in dabila ayiwa ni sa fa ani haraji fa olu ye ɲɛnajɛba kɛ denmisɛnnin teriw don an ka ɲɔgɔn ɲɛ la wala ko nin bɛɛ ye ne teriw de ye ko teri ko nin i terimusonin ya ko kabakolo ko ne ma min faamu mansaw de bɛna ka na dumuni di u denw ma nka sisan denw yɛrɛ bɛna u yɛrɛ servir mansaw ɲɛ e ka kɛlɛkɛ sogo k'a la ha kawani ko ma nin faamu dɛ wa turu bɛ ne la sa a b'a jukɔrɔ yan olu tɛ n'a terikew ni ɲɔgɔnna ɲɛnajɛ ti kɛ kasoli ka caya ko burusi kɔnɔna don bɛɛ b'i bɛɛ dɔn ko nin bɛ ye mun ye ka sogo kɛ denmisɛnw ta la o tuma ne ta langolo ko anw dun turu bɛ anw na ko aw ma bɔ yan sa ka tasa fila fa k'an taara n'o ye ko anw dun ko fɛn ma d'aw ma fɔlɔ k'i jija i kungo la sa ko nin ye kabako ye kana a yɛrɛ service siɲɛ fila dɔw ma siɲɛ kelen sɔrɔ e kungo don e kungo i jija i kungo la i k'anw to yen k'anw a tele an y'o susu ka ban an y'o ban awɔ amina ko an ka fɛn filɛ bogotiginin filɛ an donna min ka mobili kɔnɔ an filɛ kana kɛ a ye na nin dumuni sa a ye na nin dumuni wa maaw ka ɲɛnajɛ n'a dumuni ni a fɛn bɛɛ bɔnna ni sa ka sa a y'a minɛ nin cɛ ni ye malangolo ye a ka ja denmisɛn bɛɛ ye nka a tɛ ɲuman kɛ an bɛ MBTF Babyland na an bolila ka na Babyland na tuguni mun na ka sababuya kɛ yɛlɛmabolow cayara fɛn kuraw caman nana anw bɛ fɛ ka an denw ye yɛlɛ la an bɛ fɛ ka an denw nisɔndiyalen Babyland a ye mun kɛ a ye Ala minɛ k'a bolo fila fa k'a to fɛn fɛn de bɛ yen sa n'o b'a to ni denmisɛnw bɛ nisɔndiya denmansaw bɛ nisɔndiya i b'a dɔn k'a fɔ n'i ka denmisɛn nisɔndiyara ka ban ka wasa komi ni mansaw yɛrɛ furakɛla sa anw yɛrɛ furakɛla ka la an dabali banna ne yɛrɛ donna Babyland na n dabali banna n ko ko nin dɔ in tɛ kelen ye an bolila ka se a ye n balimakɛ ne bɛ fɛ ka tɔgɔ ni jamu ani a ka nin hakilinaba in mun ye a bila ka ni ɲɔgɔnna yɛlɛma belebeleba kɛ an bɛ don min na i ko bi. Salamu alaikum ne tɔgɔ Mohamed Traoré ne bɛ baara kɛ société MPTF Babyland na. Kosɛbɛ. Bon mun y'an bila ka nin initiative sɔrɔ parce que on a vu que Mali la denmisɛnninw ma éveillé kosɛbɛ. O ye tiɲɛ yɛrɛ de ye. An ka denmisɛnninw ma éveillé bon donc pour que jamana yɛrɛ ka se ka avancer fo mentalitéw ka évoluer. Kabini a daminɛ. Donc o de la an y'a laɲini ka se ka nin bitigi dayɛlɛ ka sɔngɔ bɔ ka bin nɔgɔya la pour que maliyɛn den cɛn ni muso olu de ye sini ɲɛta ye pour que u bɛ se ka Mali développer parce que n'i kɔni sera yan jeu o jeu bɛ denw hakili dayɛlɛ jeu qualité bɛɛ fɛn fɛn bɛ sɔrɔ Europe ni jeu bɔra Europe o semaine min bɛ dɔw kan i bɛna sɔrɔ an Babyland mɔgɔw bolo Tɛbugu la yan n'o ye MPTF Babyland ye donc an bɛ wele mun kɛ dɔrɔn maliyɛn cɛ ni muso bɛɛ ka fara an kan denmansa bɛɛ lajɛlen pour que an ka se ka jamana in stabiliser parce que siniɲɛsigi ye denmisɛnninw de donc ni denmisɛnninw lafiyara a ka ca Ala fɛ tagalen ɲɛfɛ jamana bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ o ye ne ka laɲini ye. Nin cɛ in n'i y'a ye ko denmisɛnnin n'i y'a ye ko makɔrɔba an tɛ lafiya kana bɔ ko n bɛna bɔ dugu la n tɛ lafiya nin cɛnin ni saka mobili de ye a sigira filɛ nin ye yafa kɛcogo ɲuman ye o a ba y'a fɔ a ye o Sonia ko ni muso ɲɛ bi yafa de la fɛ bogotigini
ibi ya fama oh ni abla bibi ko already abibi le anwo ko donge mesa sheki tai oni sungo miningala ka ni nkolola iba munatu dona ay me musoka mobli abe mu yafa abe ka sungo min noro musoka fena ko yafa sungo mi ibe sungo min noro wal mobli la sa ala kala to ide ni chedi langole ndo uyense ka do kala to ka bulle ele bika muso intolo ele bika duna muso intolo ibita kana sungo mi ka mobli la Niro, ali di nisenge, kadem son dunga mobile kono kanta katani silman sodala, kala kana anganye ko nyimonna atoma ame ko daga fokasa ali abi ay kuram kila leban shingomi ala kaba ko de ko nyedan ne dimseni nyedani gamma jugu dusugu ande polisuma ay ko kala di polisuma ni yende polisuma mone ba anfasa ubita na idro kata sigi sezininga atwa mulosa चल भाग आओ ताके बोली के राज ये बात तो आगे ताते यार अब इतना रोसा Kule mga chiere fongu nana ya fadeli de la inemle बहुत चैंपियन हो गया ना स्कूटर चलाने में हाँ ये चैंपियन है हमें ना कोडाएगा agar ne usuni bekar kari aga skuter ni he ni ndigira urutla sa binti bolla ona na kibari ada basoniaka nega soni ngukadai hureti Soni hado ne ladilika mindinde ma kuna e musonye kaka yafa de lafe akumino deke koma vi ibi ka lafiya ke kasoli ya dugu ina ka baiti toroble sabula i toroba amajale ka kuna yin ga geblen ay ke ilafiya otigatu nimbana anye min yirala alete alima gwanza na kote he deserves to be a master. Kwala de kai. He deserves to be Kone de ti komi au. He deserves to be ne de adult mind like you all. Akili madafa bana bala gane ya sorobi kafa naka bana akausa au kelebatoy. Au mafoidi ala magoy wala saka ke kelebatoy. Wone de re ma fenge ala la wala saka ke amal demu. एक भोला भाला मासूम बच्चा ay komi demiseni kana na ka kuna ma inflede abaye reflex an shegini hay papier de sebe लोगों ने उसे बुरी तरह मारा ka papier sebe kana how boti kati kakan din nega soni che को छेड़ रहा था ha वो तुम्हें छेड़ने या परेशान ka bo ali mate mingi jugula au de kene dena alaje ay min sebe ka yafa sebe ku yele la mobility kidoku ka tarubla silman sola gambe ala de fo क्योंकि तुम्हें शहर ne ta jige la sabula e bona dugu ba kono kana ite dugu do ga arashi koni o ke me kana denga jugu yi ka sababu yake abado ka fo aka jati kodo ama jugu fo isura yere labi ne ne den daga nya sala ga lai ga la fi arabi ne de mi amal banabato yi ho ire kusa ni kele bato yi banabato na ka bina ya fa dele kele bato ya fa sara ka nyuma sara jugu mana ala de kai ne ni so jara sa
मेरा बेटा रोहित gane ka banabato ko ja kausa kelebato doyi hani ni shamalu ya kusebe au madu abi ya fadili ko bugotigini ya fama ando ni ga mobli kono nishana na ko la bina ya fadila fe रोहित ro jagela churi तुम इस कंप्यूटर e manga doya ko ordinateur de bi kala रोहित ने भी ऑप्शन में कंप्यूटर लिया है e ka fele na ordinateur de kala जाकर अपनी सीट पे बैठो ah te mega disk gila bola मैं भी कंप्यूटर e ko na lefta ordinateur kala कंप्यूटर सीखने e be ordinateur kala churi दिमाग की ko akili tigu de ordinateur kala तो इतने होशियार हो कि अभी तक e be ordinateur kala ni shuaiwa e ko de ko ne faire ordinateur do lango ordinateur do ma bulu awo ne fa me ken fa nyo ko और अपने बाप o ta ku fa gi kala ke इस दुनिया में नहीं ne fati jiena ble ate jiena abi jie fa no fe o abi jie fa mi na tai ko papa kala ordinateur la mati fencha manyena okorote ka fo ko chieute a chama me e ba solo bili akido wakabo ko jigila me anwa dugula ko jadu sa fefe haun dabali bana haun abaura au me miri fenju mena iba fo masanya fo chugomi kone ko kanga nyine nywana kabi nyine na ame mungono nanti nyine nywana wala sanga masanga nyine solo jadu